Chrétiens olu ka seliba min Noël ye o bɛ latigɛ dimanche nata. Dinɛw ka kuma ɲɔgɔnya kɔsɔ silamɛw y'a yira k'a fɔ k'olu dusu ka di ni chrétiens ye. Yara an bɛɛ ye kelen ye ni hɛrɛ bɛ yen an bɛɛ ka hɛrɛ lo ni nimisa bɛ yen an bɛɛ ka nimisa lo donc o la karamɔgɔ fanba caman y'a yira k'a fɔ ko bɔn baasi t'a la i bɛ foli d'u ma ani ɲɔtuma u ye bonya min d'an kan k'o bonya kelen segin u ma k'a fɔ ko a bɛ min na an fana ka ko nin ko b'ale ye an fɛ donc an fana bɛ foli da aw ma k'a la o yɔrɔ kan. Fédération islamique min ɲɛmɔgɔ ye Hamad Sanogo ye ale ye dugawu kɛ o ye. Message min b'an bolo an b'a la deli u ka fête ni Ala k'a tɛmɛ ko ɲɛ. Bon nisɔndiya min a bɛ k'a kɔnɔ a ka kɛ nisɔndiya nin a ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ a ka kɛ kunnadiya kɔnɔ u fana bɛna message min di u ka fidèles ma n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana basigi an b'a la deli o mɛnko ɲuman Ala k'a di u ma an b'a la deli fana san caman Ala k'o d'u ma u ka bato kɔnɔ voilà donc Ala kana basi bila jamana na donc an bɛ se ka folikan min di o de y'o ye an ka jamana an bɛɛ lajɛlen ye jamanaden kelenw ye ayiwa ni nisɔndiya min nana a ka kɛ sababu ye u ka alabato siraw lo fana ka dugawu kɛ jamana ka se ka basigi. Voilà. A y'a yira k'olu bɛ baara caman kɛ ni ɲɔgɔn ye ko kuma ɲɔgɔnya o sabatinin lo. An ye domaine caman kɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ par exemple fait religieux nin ka kumakanw filɛ kumakan mun ti kɛ sababu ye ka bala wuli o groupe nin kɔnɔna na silamɛw b'a kɔnɔ chrétiens b'a kɔnɔ an ka se ka kumakan kɛ sermon na walama ka wajibiw kɛ wajibi mun ti kɛ sababu ye ka fitina wuli donc o groupe b'an fɛ groupe yɛrɛ fana b'an fɛ min ye kɛnɛyako ta fanfɛ yɔrɔ ye ka baara kɛ ka lutter mun kɔsɔn kɛnɛyako ka se ka sabati ka tila ka fara kan an ka sommet ninnu an bɛ ɲɔgɔn ye ko babaw bɛɛ ra ko o ko n'a nana dugu na ni ko ba lo tuma caman diinɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ sigi u bɛ ɲɔgɔn ye. Nin tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye. VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.